Talata mɛ kalo tile 26 san 2020 aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni aw ka kunnafoni ale wagati selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An b'a daminɛ ni Sikasokaw ye. Sikaso marabagaw u y'u ka nisɔngoya yira ka sababuya kɛ ko ɲina kelen do olu ka dugu kɔnɔna kɔ ko coronavirus ale banakisɛ bɛ ka dankari u ka mɔgɔw la ko mɔgɔ tɛ ka i kɔfilɛ u la walasa ko ka nin waleya ninnu ka yɛlɛma don a la k'u ye u ka compte dɔ dayɛlɛ compte min bɛ wele ko compte bancaire walasa u ka dugukɔnɔdenw bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na dugukɔnɔden minnu yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ u ka politiki mɔgɔw kan ani fo ka taa se u ka nafolotigiw ma ko olu ka dɛmɛ don ma walasa u bɛ se ka wala ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka u ka coronavirus tɔ ni ka olu dɛmɛ. Clément Dembélé ale min tun bɛ an ka kiiritigilamaw ka bolo kan u y'a labila jumadon mɛ kalo tile 22 san 2020 nka yan'u ka Clément Dembélé ale bila sa a taara ka taga ani an ka kiiritigilamɔgɔ olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Clément Dembélé ale tun minɛna mɛ kalo tile 9 san 2020 a minɛna kun min na sa ko de ye a ye an ka ba finitigilakaw ni ka olu torin ka taga tiɲɛni o wale kan tiɲɛni min yɛrɛ ni a n'a ka jɛkulu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye a ka jɛkulu min yɛrɛ ni ale sigilen bɛ yuruguyurugu ani fo ka taa se denmisɛnw ka baarabaliya o kɛlɛli ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Clément Dembélé ale ni an ka kiiritigilamaw u ma tila ɲɔgɔn na dɛ ka sababuya kɛ a kan ka taa kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ tuguni juillet kalo tile fɔlɔ. An bɛ taa Kajolo a yirala k'a fɔ ko sama de yera u ka dugu kɔnɔna la karidon mɛ kalo tile 24 san 2020 a yera yɔrɔ min na sa o de ye Zegwa dugu kɔnɔna ye ni waleya in kɛra sababu ye ka jatigɛba de don dugu kɔnɔna la u siranna kun min na sa o de ye ko ni sama in kana na tiɲɛni don dugu kɔnɔna la nka baara yɔrɔ min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinen bɛ jiko fo ka taga se kungo lakanani ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin bagan in tun bɛ senna taama de la a tun bɛ ka yɔrɔ ɲini yɔrɔ min n'a bɛ se ka a lafiya cogo min na ko de kɛra sababu ye walasa a kana dugu kɔnɔna la nka u y'a yira k'a fɔ ko u ye nin bagan in ni ka a minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko basigi nana Kajolo dugu kɔnɔna la. An ka finitigilakaw minnu bɛ kuri ale yɛrɛ bɛ Sikaso mara kɔnɔna la fo ka taa se Faramana ma Faramana ale bɛ Burukina fanfɛla la banbagaciw de ye bingani wale ta k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ a kɛra mɛ kalo tile 24 fo ka taa se mɛ kalo tile 25 ma a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 22 wagati la kuri ale fanfɛla la sa maa ni ma to a la nka an ka gendarme kelen ale joginna u y'ale ta joona ni ka taga n'a ye Kucala dugu kɔnɔna la walasa ale bɛ se ka furakɛ teliya la cogo min na Faramana fanfɛla la sa an ka ba finitigilaka 2 olu ni tora a la wa maa kelen o tununna polisiso min bɛ yen nɔ sa o jenina kunu yɛrɛ sɔgɔmada fɛ mɛ kalo tile 25 san 2020 kuri finitigilakaw ye maa kelen minɛ ka sababuya kɛ ko u sigalen don o tigilamɔgɔ la. An ka ba Maliba ale ye seli fitini ni ka a ɲɛnɛmaya dɔgɔkun laban in na a kɛra sibiridon mɛ kalo tile 23 san 2020 dɔw yɛrɛ y'a ɲɛnɛmaya sa mɛ kalo tile 24 san 2020 dɔw yɛrɛ y'a ɲɛnɛmaya sa karidon mɛ kalo tile 24 san 2020 i n'a fɔ banabakaw ta fanfɛla la o de siratigɛ la sa maa 2 olu tanyana maa 60 olu joginna kosɛbɛ ka sababuya kɛ sirabakan kasara ye nin kuma in yɛrɛ tiɲɛtigiyara sa an ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Gabriel Touré protection civile ale ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko nin sirabakan kasara in kun tɛ foyi ye a kun ye de bolimafɛn bolikojugu ko de y'a sababu ye wa k'a b'a ɲini dugukɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka sirabakan sariya ni ka ale bato. An bɛ taa kɔkan kibaru la
an bɛ taa Britanniquekaw fɛ yen nɔ. Britannique ale ye gouvernement maa dɔ ye dansigi a ka baara la bi tarata mai kalo tile 26 san 2020 k'a sababuya kɛ fɔ ka bɛnbaliya ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma in yɛrɛ kɔnɔna la sa a sɔrɔla u ka ministre kumaɲɔgɔnya la u ka ministre ɲɛma min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko Boris Johnson. Dominic Cummings ale ɲangira k'a fɔ ko a ye dansigi u ka sokɔnɔsigi la. An bɛ taa l'Amérique jamana kan u ka pankuru jɛkulu belebele min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko latamukaw y'a yira k'a fɔ bi tarata États-Unis dugu kɔnɔna la ko olu ka nin yɔrɔ in ko a datugura ka sababuya kɛ togoyaba tɛ u bolo bilen togoyaba min yɛrɛ n'a sababuya kɛra coronavirus ale banakisɛ ye dankari u ka dugu kɔnɔna la kosɛbɛ. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na nka jɔn tɛ sa an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen san bɛɛ ala k'an ka sanw caya san caman bɛ masa Rahamani bolo ala k'o yira ni nin baden silamɛden bɛɛ lajɛlen na jangoro jugu min n'a bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an y'a ɲini masa Rahamani fɛ ala ka jangoro jugu in k'a ta ka bɔ an kan an ka jamana bɛ gɛlɛya min na an y'a ɲini masa Rahamani fɛ ala ka gɛlɛya ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ala k'an ka jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen kisi ani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.